Amanga bidun kibar da ni jamna kono kibare Bamako kiribulo ya ka kuma khalaba di Adama Jaraka kuka ni bebale don bendo servo la ni ale jala kilendo kadaka ko ay dogomel takanyesi jamana ma anyagira ni sanduru kasoy Amebo anga jamana kono Senegal jamana ka kabini marsi kalo temenina sariya dɔ tara cɛ fila ka kanuɲɔgɔnya kan ni ka dankari kɛ o la cɛ kɛmɛ ni kɔ de minɛna o senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na muso 8 fana welela fanga tigilamɔgɔw fɛ o ko kelen na n'o kɛra sababu ye k'u bila bere la Cameroun gouvernement kɔni y'a ka makun tiɲɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi Paul Biya ka tagali kuntalajan kan n'a bɔra jamana kɔnɔ ni bi ye o tile 56 ye Emmanuel Sandi n'ale ye gouvernement ka kuma lasela ye ale y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔni bɛ segin ka na jamana kɔnɔ sɔɔni wa a tilala k'a yira k'a fɔ ko basi fosi tɛ jamanakuntigi in na An ta Gazakaw fɛ ka bidon kibaru kuncɛ Israel ka bingani kura minnu kɛra Gaza jamana kan kari do utkalo tile 2 sanba 2026 o kɛra sababu ye ka dakari kɛ maa 13 nin na min lase kɛra jamana lafasali tɔn fɛ tile damadɔ tɛmɛnen kɔ bɛnkan dɔ laseli kɔfɛ an balimakɛ media filɛbagaw ni min kɛra ɲɛ garisigɛ bidon kibaru la an b'a fɔ ɲɛna ko aw kan bɛn tiɲɛ wagati wɛrɛ L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.